diengono yere mo yere ba do ite se ka fen fe laba igana do ala nere kine ba do ni ma se ka fen fe laba kunte se yere nte do ala ni e wol ko yere negete mo shila bine fa be na ne be chi fo yere ne tena se ka to wolina e wali yere mandi mo do dongoro mi she bala gibo ni kala ko ye kala mu yere mi be kila kala na ni alama farida alite barangene maso Mogo nyumande mi wele karamogo wezende nana wila mogo nyumande ukoni mi wele karamogo wezende nana wila iwolo fae dile minaka aliga zigiri nkan biwa ibadwa zigiri rete ka do ukadi kon nere kuma go biwa akadi okay ni kote Jamao akukadne anefa anere antu kine dimsen fitini mere no okadi zigiri kononte donare ne demsen fitini ere samtemena ero iranna ne saloe ka sonna sini ero iranna ne mo irela nga dimsen fitini ngari nyoko koni ima sabali ma fore amaso ma mindo e ko fone nga fam akukadne ni ka evolve sanene fanna itumene deme kine chere la medo ko bela ngante dolare mo aw dimsenu de sininya subuye masa ba do kalana bi pour que ka shini ko do nte faraja nare mo do be no ha ube sa be kalam beke ka kla kalana ka kla ka talaban ko ado ere te para so nyani shiga korba ete baro do nya we chenga kunu ala kudi ala kudi do eta do ne tabla keta ulu de takelata iti taba ala fe ulu tagera teta ai wanta go komi anga wati kala ni santa utekele odi yake sino anta ni santa no kelinte o chama gore ni take biligata mekla sansa mitida menja beyala aire amasoma ne ma fungunti de mekoi ne ko ngako foto go de ka geleni ma oni ni fana na sa ibe kula la ga zigiri da no gera abeso ne yare ni misala ya ndalla ni ne ba dongo nde ya assalamu alaikum wa alaikum salam karamo wanje so zigiri kona fe iga kene alhamdulillah tabarakallah fana mbaw bobe amatu mo gonyo bebe an korona ndogo amba la ga so nyuma kay amina rabbi la ga so amina so ba ke la amina ya amba la ba so domina ga sra insini aga so chokoro ba ay umay amba ebe ga antum so la digoni awo wallahi janati ke mitani mai zigiri jamo go mani finte fui oh yayi tugodi kalifa da nyoko ke mutala leri ka bani ngero la ngama jama soro de kalifa da nyoko wallahi o fatura ya poko meleke ka telisa kanuma timi ko sanje la ban ko ka tele ko matisa to ko don zizo aku be ka tele ya de ai sa go kuma ndabas ne ro kuma go bano kine zigiri chama wusi go ko ma oh bashite mbila me nugo ni me wo ka te fenso ati ni se ga jawa la ai zigiri chama ko diangono ni kuiti fe kanana so I know manga ke ngoy horonya tabulu oh yo ye dimuzenga akilika bune ngo ma koroma ko de ko awage meu mogo ni ko ite se ga fe mulaba de pa damne kanga de ala bamana fe bamana bamana ndem me joroni ni yorodi ngurla nga hakilika bu jedi dinte wa bamana cey bo de be moloko ko la kanana songa do ite do la de awo awo antlo vila me mo fana ba do ko mi mandie ni edonala
I bɛna kɛ faden sago I kan ka don a la. O kɔni o man ɲi fiyewu. O tɛ muso furu ye wa? Zigiri kɔnɔ. Ni muso man di n'i y'o ta I t'o bila. O y'a kɛlen ne ka mamunɛ ta ye. Ka mamutigi ta kɛ. Waliden hakili ka bon koyi. Baasi foyi ni Kiné bɛ conseil min d'i ma su ni tile. Diɲɛ kɔnɔ I bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ tan I k'i jija I k'a ta I bolo hɔrɔnya la. Ni ko o ko man di n ye hɔrɔnya la kana sɔn ka kɛ fiyewu. I ye karamɔgɔden ye dɛ. Karamɔgɔden man ka ye ko bɛɛ la. Voilà o fɔ o ka ɲi yɛrɛ de. E yɛrɛ ma bɔ ka fɔ sisan ni mɔgɔ I y'a dɔn ko min man di ye I tɛ se ka ko min laban ko min yɛrɛ tɛ se ka don I kunkolo fɛ I kan k'o bila yɔrɔ. N y'o fɔ. Ni mɔgɔ yɛrɛ y'a dɔn laban cogo tɛ fɛn min na depuis n'o daminɛ I t'o kɛ. fiyewu. Ne yɛrɛ tun mago b'a la ko kelen min na nka ni kuma ka taa ɲɛfɛ n bɛna ka kuma. Fɔ sa Kiné n'i ye karamɔgɔden de ye kana na jɔrɔ sa. A fɔ. Zigiri kɔnɔ n bɛna kuma. Ne tun b'a fɛ ka école bila de. Kiné n m'a faamu ka école bila ka jumɛn ta? Komi école ye fɛn min ye I sigi bɛ classe kɔnɔ foyi tɛ ka don I kunkolo la I si bɛna kɔrɔya k'i to école la I bɛ tila ka laban dɔ du kɔnɔ ka n'o a daminɛ I b'a bila I bɛ fɛn wɛrɛ kɛ. Zigiri kɔnɔ tɛ wa? Ayiwa. Kiné e bɛ taa min? E bɛ fɛ ka taa tunga la de wa? E bɛ école bɛɛ bɛ mun kɛ? Kiné Ala kama sa. E fama kɛlɛ tɛ fɛ ka kɛlɛ e fɛ ka kɛ mun ye? Ne ka kuma de fɔ ɲɛna ko a b'aw fila ni ɲɔgɔn cɛ bi ta kɔfɛ tɛna taa école la. O kɔni y'i da sago ye o. N'i tɛ taa école la I bɛ t'i ba fɛ yen walayi. E tɛ taa école la? Zigiri kɔnɔ. Ni ko yɛrɛ t'a la ka ne bolo da o. Wallahi n'i ma nasi k'a kɔnɔ k'a fɔ n tɛ. Bidenw yɛrɛ a kɛ mɛ I n'a fɔ olu de ye faw wolo. Denmisɛn fitinin k'i ban kalama I bɛ kɛ mun ye? Den hakili mana bonya kojugu a hakili bɛ bonya n'a fa. Ma e ni ne yɛrɛ minɛ kuma la sa. A kɔni a kɛla sugu dɔ ye sa. Zigiri kɔnɔ n'i bɛ ko o ko kɛ I b'o ko kɛ. Sinon fɛn bɛɛ ni Ala cɛ ni Kiné ma taa école la sini n bɛ nasi k'a kɔnɔ a bɛ na. O t'a kɛcogo ɲuman ye dɛ n'i y'o kɛ I yɛrɛ bɛ tila ka nimisa o ko la dɛ. Kuma an k'a ɲɛɲini diɲɛma jɔlen na. N'i ka taa kuma fɛ. I den ka kuma ko ne ka kuma dɔ b'a da ka yala n'a ye. Ni ne ko n bɛ n da don a la a ma nɔgɔn dɛ. Zigiri cɛmɔgɔ n'i bɛ se ka kuma fɛ cogo min na I bɛ kuma fɛ ten. Komi jeli sara o fana ka ko ka nɔgɔ a ka bolo kan dɔɔni. M'a lajɛ n bɛ na n'o ka kuma fɛ sinon n yɛrɛ tɛ taa dɛ. Ayiwa baasi tɛ n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni Kiné ma taa école la n'a ma kalan kɛ ni san pɛrɛn cɛ n bɛ nasi k'a kɔnɔ. Ni ma nasi k'a kɔnɔ Ala k'an fa. A ka ɲi sa n'an ka taa Buramajan fɛ yen an ka taa an ka kuma saraw la a b'o fana lamɛn n'an fana ye koyi. N'an ka taa an ka taa ba ye. Ayi tigɛ ta I dusu la sa. O tuma monsieur mun k'a la de. Ayi a to tan an ka taa Buramajan fɛ yen n'o ye kuma n'a fɛ lala a na don hakili fɛ a n'a ko dabila. Sinon ɲɛ bɛ ko in na cogo min na a ma nɔgɔn dɛ. Baasi tɛ.